nantume kanga fugulan dakun ni ala sonama ko abini jwan jigi koro manyana Mamadou Konate na ale de welelike toguna akombena ninge ndoga nongo bela jili na kabuli fenta wallahi kana zoro akere kanya okera ka Konate o kuma namba fu ka wali nyumando nyene je mi ya be sabanna ni fo durubo nga be dem fa ya kuru kara be o abita kada alukun aluna tume dogono dedo awon dedo sigata la de kuma iba fo ayi Mamadou Konate afo ayi ka seben debi boka dima ibita dama pare o bolen goy minye away ka do koy amikla kata da belebele koro no ye gafure away awajalo wallahi gawsu kalulu berse ka awa kala kisse ala belebele flete wallahi ningoy ni gawsu kumbiya billahi netikma wallahi kuma kunte fem benala che ne gawsu kalulu berte ayala du fanata de ayata akoma ko karsa anniversaire were kana machine nkelen pew nga ni ala dibi ko don mabu talala batala ndi ala sonama ko bi nye soro ni ala ka je inshallah mana gafuri awa jalo anga fuli biye sanga ani wati kini chesiri ndo ambita jona ya way kado ka awa sako ka foka wali mando ambita telela Mohamed Lalabi ka fulike fuseni amba foka abufu ko bela jile ku Lalabi kuna foni ambita ndo kuna foni azki kuyi mundo biji membeje de la kane ka bija mo bu ka fona e be bija ko kuma na mumbe ikuma to do ne ikuma to do ne ikuma to do aywa bashite mana ma rube welilla ko ni njigira ko mba wele ni ala sonama ko ne ko ka kunati o kuma ndo mi ya way ka do ambe fulila sama ka ni chesiri do su bite je nyina na ala sonama toguna Traoré aka fasiri bien Nouvel Horizon o na ko gafete fenge kuno ayande sigi jona wallahi nini bete ni Abu Safne wallahi ka sigi jona ni be kule nye dungudo karsa be Espagne karsa be France karsa be ta ni nura fm na anniversaire sira ko on se ka fenge bismillah nyinata na yo kuna tebe ni ala sona an kuna wole la koy toguna Traoré wasiki kundo Nouvel Horizon anga leta chaw minya away kado wulika joni chesiru bulu dalidu wulika joni chesiru minu bulu dalidu o dalidu Mali transition away kado ofe o de strategela minya sediawo ale togola good luck Jonathan azge mbeka kono ni ala sona machine ngene no ye jiri doyi kwa bina aunga jamana ngono abune jetemineke ibay ka fo nyangini away kado oluko ni tambeka susu aunku ni aunyangi sediawo away kado ale ka nyangini do communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ale temene ngo kabuyi Union économique et monétaire ouest africaine ale fana kembe ka nyangini bereta akera susu aungu akoni nde hukum konna na minya away kado sediawo yere ukakuma juskila minumbe no yo ka foka bengela wi away kado oluko ni ku bena wulika joke kerengere ni yala gudlo ku Jonathan ni ala sona ma jidi do kalo klimuga aninani gudlo ku bena ye aun fe jamana ngono akuni ya jetemene Mali no ya soro anse bakoro yugubara anyugu yugura wallahi ni nyangini minumbe no tameka nyeshi auma sediawo togola ani Union économique monétaire ouest africaine togola yomoy akosigata min nakanga donc afo min ningo bela jile jongo ala ko an dron te koy angere fe jamana minun fana be tatugule mbo lu fana na koy sabu fana usegene do utorole do Mali nya away kado barabadi na fugufugura do away kado kerefe ma bebi bwa kala akode stratégie min away kado halin no ya soro do be uluko ni beka bara sugu beke min biseka to nyangini obiseka wuli ka bo an guna akode stratégie la ngana nyina anga wa hakili la kulu ka donc ka fo minyi away ka do nyangini nunkele anyansiki ka hakili jaga boke o bela jili tebene ngo ka buyi minyi awa Mali nyemo uluko ni wuli ka joke mimbi se ka to away ka do fem bi se ka nye soro tumi awu ni communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest na BCD o ko fo ani Union africaine anu lu ni nyugonche ka ja communauté internationale be nyama to na bolu ko fo akode stratégie la minyi away ka do wuli ka jo ani chesiru do kera ka jekulu bado sigi singa jekulu numinu ngono na away ka do kuma nyogo yaw chama ulubi dabo CEDEAO anno ulubi sika kuma chugumi jakulu nungono Mauritanie ni Niger Senegal away kado ani Sierra Leone Togo ani kado Union africaine ani organisation minube nabe uni na nyogo na chama kufo be ba kono be ka seki hakli na tafo mimbe sika to ko nyire afoka be sika ke gerente mimbe awundala obisika bo awundala chugumi wati kilena parce que ba ko ko minya away kado kunu ndenen do février kalo klimuga ani kili san 2022 commission mimbe nabe communauté économique des
d'État de l'Afrique de l'Ouest n'a beaucoup n'a be CEDEAO ko fo olu ye communiqué do boka bi ka jira bela jirena ka fo ni malien de do min ni ala sonama abeka na mali kono ne kana an guma nyoya sabu Goodluck Jonathan ye tani ka sege minge halu kam mali wulu se bengelen dama sabu wala tamana de tamana gui atamana fu Goodluck ye tani ka sege minge mali ni o kan duguni nyogonche ndo ka tseka fo ako kumana Goodluck Jonathan ni ala sona ma jeudi do kalo kile muga ani nani no e février kalo Goodluck Jonathan abise awma jamana bay ngondana ako de stratégie la ajira ka fo min yeseben denyi mission ko ni ayira ka fo commission technique ni away ka do minu be ka wuli ka joke ulu nyogonye chamange o nyogonye nu o de be ka wulu Goodluck Jonathan kan ni nalina na tabe médiateur akelendina abina ni away ka do président ye no be commission ani no be commission commission nyama ani ka do commissaire en charge des affaires politiques ani paix ani sécurité fana nyama ikado ka fo ulubina ni alaka je chamambe minu ngoni sigile do ka kono like sabu maw koni ya jira ka fo Goodluck Jonathan akani nali no kera ni kuma nyogon fom ya kera akacha alafe gerente mimbe awndala ko gerente mimbe wuli tuguna atrori nouvelle horizon ni ya ka babuye awikado ka bwa kono ukabidumboli ibunya bala marma ga nyama bonya ajaranye bismillah ne ye soit de bamako ne ya alibla ne be indépendant ne ba ale samaka grena mamu kumalindo akono odi Mohamed Aidara Shirifuke ako kanyeshi muye sida o ka nyangili munu uyata kansegere fokata fara muye yu mwaka ibe na ka foko muye anga jamana maraba na be transition mawkofo ne ferani dabalike kwa metanta da muye kiri bunaku okenaka na be muye coup de la justice o mun sigleme muye yu mani sida o tola kwa mena tanta da o kiri bunaku okenaka fatrike baka fola ako kunu tenando no bena février kalo kile muga ani kelema ibe na ka fo amaraba wi avocat jolew avocat munu ye saria don fo ka dona kari o ma woro ko luta uli kuna foni nin ka boka binti charu kaira ka fo ko munya amaraba wi ferani dabale mun sigi senga ni watina munya sedawo yo mwa wi nyangili mun tani ka jamana ka asegere yo mwa ka munya kiri bo muno obe wa dugu ko fe ko amena tanta da ulu ko ni onyakoro ni ya jitemna ka laje nyangili intara ka on segere ka bi janvier kalo kile kononton sam bafla ane sam muga ane fla ko some bele munu yo ke akara ko fe fatrike baka fola mu Mohamed Aidara ko ko dugulente mashila munya amaraba ko ni nyangili mabe o matuko shila amma be o mabi wa mabe o mashini renga de nyala anga premier ministre mbeno de docteur Sugel ko kala maigai kalo temene yera no janvier kalo ale ko ni boraka kuna foni ni ka boka binti chai kaira ka fo mu sida we flaga nyangili mutaka on segere aka jafuka ta fara mu iyo maka munya asara 7 foite mu me jeni nyangili ye munya sida o ko ta fara mu iyo maka ye sara 7 nunu ku ya bela jelen ko ososo munya Sugel akoni ya ditemena ka laje on wanso munu okera jemani nyonchela la na nyera nya ambulo no blula no okera 1987 ko o convention o konala nyema ebe na ka fo ko munya ka fo kiba amar ko taka jamana ko segere ko ata akonala iba tu goshi ka nya goshi nyema ko ata akonala o strategie la munya Sugel ko kala maiga aya ira munya ka korfola ko munya ni sigi muna kera akara ko fe ne sida o ye nyangli bele tanin ka on segere o ye kunwoni ko di kuntigi ko o sabuga on yira kunwango kuma o taro o de fo anko o bi na ye ka fo yani sigi nche no buka akara tayin ko fo jamais kalo kile kononton temene le flayano o che ye bata kichi on ma ka fo ko muye sigi ko ni ko obina ke ka sigi mena ke femu ka nyama ku mo o fo onyina Sugel ko kola maiga ako ye fenye femu na tina jena e tugo shila o ye fenye awa jamana anwa yere ma woroya o ba ambolo atina soni molia do tugo shila jamana ko na amido mena kombi fatrike baka fola ako munye kiri bo munam na tanta do okeneka avoka jolen duru o nyama ya taleme ka kalfa munye Mustafa SMCC ko nyama ya taleno ka kalfa oma ko dona na to konna munye kuseda o kiri bo konna la foka ta fara munye yoma kiri bo konna la una ni kiri ko ni ka ajalatike wulika jote dore munye wulika jo fla o de binake wulika jo folo e fin jumai yoma ale kelem fla ka nyangili mutani ka on segere ate yoma sara seben fo ko no feran dabali besigi sengo obesiga wulika bo to muna o bolan ko fe munye sedawo ibe sedawo seben furan bela jete minaka alaje ite amarko yera koni ito ya akono feran dabali fena mina sigi senga obesiga wulika bo anka to muna fatrike ba koni nga fola akwa maraba koni ni mirnata avoka jole woro ko amena tanta da munye kiri buna kun keneka
kama yo maka la kiri bo mu no be wagadugu ko fe baro ko ni ko anyana bora kaba ona foni fle anya sama ka bo independent ale kono Mohamed Aidara Shirifike ale kalim kala tigi marma ga nyama ibunya obala ndogo bonya barka bonya jaranye ndogo halibi kuna foni chama mba obambulu ko limana wa radio Nura FM du tuguna atrori Nouvelle Horizon ambedo akono Nouvelle Horizon awai kaddo charte de la transition o mimbe na kuma kubisina abi wati jambo ndogo kuma bana peu discours bam peu waje kerandai kunu ajira la ka fo sente uluko ni ajira ka fo minya awai kaddo sente abi bo ma kema ani ma mugani kelina abi ke ma kema ani ma bina ni ani wulumvlai o temenengo kabui transition ango ni bala de sa sule kalu woro fo sanduru o kono nana ni bara o bana ka benni sanvlai ambita abana bana ka benni sansabai ambita abana bana ka benni sanduru kala taw bila be o kono nana akunga ko nyere guno mi o de ka fo minye ashimi goita mi jabana nyamai minye president kalata atseki kanabo te kalata atseki kanabo fatrike bako akuni jatemene ke minye session extraordinaire o dok misina misina kunun de do kalo klimwa anikele sa 2022 minye conseil national de la transition akumika ke o kene indika kene kaza president mimbe na be awai kado sente renyama ba ko fo no yento mai colonel Maliki Diaw akumike fenesa Mamadou de Maliki be fangele ala nun tejma sura la kirala ndo ifana ka ko ko isa Maliki Diaw ane Mamadou Maiga be fangele refewa namungelea iba namun ga galati gelea angata ntoma Maliki Diaw bana eka mumbala namungelea angata sente onyema baye ntwamai Maliki Diaw ndogo kado kafo akmbi keneka o temenengo kabui ministry mimbe no ministry délégué na nyeshinimbe ango politiki nanga awai kado seria sumbo institution e chakeda bo luka awai kado walioma kado okmbi kenengo ndana oye madam Fatoumata awai kado seku dikoy ministry mimvana be na nyeshinimbe mali yereka kurayri sira namba wele ko ere fondation Ibrahima Ikasa Maiga ale kumbi kenengo ndana akoni ngoina wulika jo ani chesiri kumbeka ke ko kelendi dala mimbe talike sharti mimbe na be transition na bu labuli sharti yelmali minumbe no kanga du akoko nana ko imbe kumbi talike odika okuma minye sente no lujera nai kube no du maje nai awe kado akokera setu se fini nga minye ningo yeje temele minungera yelmali madu ala taka na mayala ayengo no mbitaka na o maye ala do ko ngo ni kera timbirpak atemena ibafo ko awe kado minye abefojogodi koso asela la kateme atemena seria sui be jeranai document min fleni ma keme ani ma mugwa olu de kumbe assemblée nationale kono no esente olu de kumba kono aweka do kunu ama keme ni ma mugwa abe titre korota ka jena ko min esente la nyini minungera char de la transition aweka do ku jeranai yel makado akula adirike ba ko akoni ngo min fleni aweka do nie jatemeneke kene ngo nana bunya indara ma chamanglo kangwe sabu adara ma chamangoro commission loi constitutionnelle adara ulukoro o sharia tigila mawi minya awaikado kiri tigila mawi no justice ulufana abo sirafe minya droit de l'homme adama dia ka dumbala adama dion ka hake ada nyo nan chama ko indara nimbela jele nyekoro ndoko sente projet de loi min flene nu flene ka lateme patrike ba ya jira ka fo transition awaikado o min no damena le 12 septembre 2020 o sharia awaikado ulude kundu akon ningo imbela jele na sega ni ko jatemena ka laje ko inganga kesra jimefe o de kama awaikado sharia minumbe no lukun lanyina sente mawo mabaraku kunvede ma yeleke ani ma dishiba ni ma ba dama o ma bi konondo ani konondo utara ulude dama sumusumu kunyininga oni haklina inde be barakanga ken njugoina au duwe jamana dili dowi au ye jamana awaikado jiri sumba dowi au haklina muye o ma minu nyiningara abe farala nywanga abe ajira kafo ko ngoni awekado nyini gali baten na koyi ko imbi chugo mina jamana injena kase hake mima ani yelmali minu kanga ke ani ko inganga kura chugo mi jago ado awekado ko ingalla je ma minu bangu na bi transition ukabla sharia kono ina fo alanye ndo chugo akode strategela hakila jigina article mimbe no article 21 parce que ma chama de bi ube bobla flila ko yelma tiseka do kula nga sharti ere kono nana article 21 aya foka D'accord. Article 21 de la charte du 12 septembre 2020. Otewa, qui stipule que l'initiative de la révision de la présente charte appartient concurremment au président de la transition et au tiers des membres
du Conseil national de la transition. Kuma bana. O te CNT ya. Président de la transition. Ani aweka do CNT tiers. Un tiers de fora ha. Bere sona. Un tiers de fora. No lu sona. O koro dia ko aweka do abse yelma biseka do. Abse la kalankura. Donc lu tara président sona, olu yere sona, yelma donala. Kenajela. O te kene jele ya sirike bako ako ningo min vle ni nye aweka do kene ere kanda ko yi ako de strategela ni e jatemene ke ba e kafo saria min be obe mun kofo député keme ani mi SNT ama keme ni mamuga ani kele o bolengo sisa abiseka ke ma keme ani ma binani ani wolon vla yi gadugu jara ne ya kamuge ebe do ayi nete o kaya foma wallahi etala ndogo o kanto nganga radio kuma ke lafia ko na ne do adon ala ka no yi bismillah do ali ni bi do dron do ha ala ka no yi ne ka babu radio kuma yi o ka tungo ke ndaire me bula samba yi mama mfandi ni mama mburuja ko nyi nivo atunga tundaina ibetola ndo onzo rese isikoyi aywa wallahi de di ko te angata ne bi ko ndogo halibi ambita ko yi minya awekado temene ngo kaboyi ako minya faso doyi uluko ni awekado yu sinsi ni ngoyi ngan kosobe o temene ngo kaboyi sentere awekado uyeya maria di transition aya bule awekado ibafo ko aba mo muso ko gamvuru la adamene kalu woro fo sanduru na sera ka nyerebo watimbe o sanduru ngonna na na nyerebo o yoro la patrike ba ko ako awekado president de la transition o tseka ikanabo chogo shila jamana nyama nofe tellement député ya awekado on nofe o bette meningo ministre minu kumbe u fane u hakilina tawdi ani kuma kam min bubulo u yo lasi awekado CNT mo ani faso deuma ko kuma na mi doni mena ko bi CNT ma kema ani mamunga ani kele abike ma kema ni ba bi na ni ulovla ala kan ni sabobe patrifle toguna atrori nouvelle horizon o ka bidon boli bunya bala madama ga nyama bunya asebe koro jarani entonga mikoro kofe abo ebe to ya ndo mbitu ya utenyo anchiyan mbitu ya utenyo anchiyan boy Seydou Umaru Uta journaliste Seydou jega fo Seydou ni bawle Seydou ayo luta ayo lu fara nywanga ako lu ke député wi aka sendi mbitu lu kerefe Seydou Uta Seydou journaliste Seydou il préparé ibe donné voilà iba kono ha senti ibe do ala kan ni sabobe ami on digira micro indila aywa ni koti comme le politique mawi Seydou yere politique la kati abe député ya no fe se ka do senti kono anatanda yani ko kanye soro wallahi abana Seydou ne bitunga micro ko fe Seydou kata akana ko infe tunga to micro ko fe aywa haidara nyuma na nyenda madireteri ko ngara joso be mulata to ngula dunti abana nganda irmeni nyinu la ngase ka kudo ke doy atando senti la sa ka ujum yi pele ka do ala boleteri mala bonia akira bare la ka ni sabo bismillah angata arajo nura fm bi ko nanto ani nani to mi murumuru duru bismillah amela silike ni wati na kabo mu ye jala koroji ko nyuma ni woradala ni ga duru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 bismillah nyama ne beta munye le prétoire membolo de meboni ale le prétoire mamu kumalen do akono o de siriki kone akumara ako munye asimne shogal nyama ibe na ka fo kubuga fero sigi senga mali politique ko ere nin ka ke c'est tout c'est fini makai siriki kone ako munye sambisaba ibe na ka fo munye politique man nu jamana ade kumu ubolo an fle dangu kona la bi politique mawde ya an sama ka senin dangu akona ula o masro dora fe kume fanga mun kuna ko fanga maratugo jugu dungo jugu anin ka mani fun ku kusa nyanye o de kera sababu ye sambisaba kono an fle dingem kono bi ninga anjiga akono ngamu ye colonel Ashim Kuita foka ta fara mu ye colonel Sugal ko kala maiga olu nali mun fle fanga la male kura mun ne akuma ka be sena nyama ko sigata la ko aboro be ka buluda fatrike ba mu ye sirigi kone e ka fendi gara koyi awo ne be kura la mena burate ajire bura okay ne be kura la mena bismillah ngata aywa bashite
Fatirike baka fala me Siriki Kone ako ni ya titemene ka laje munye shogal ko kala maiga ani president no be Hashim Koita kofo munye lakana ira buna kun keneka usabuga lakana te jamano la o sentike joka makonai wugale mega wulika joko bla senga anga le fama na be lakana ba kofo olube wulika jo munna senga ni watina nyama ko dugulente mashila wa munye nyadimi yo ye ko kono dimi ko ote Fatirike baka fala munye Siriki Kone ako munye lakana kwa biga na jamana fantan na nimbela jile ofe akoni diyo ko nje temene ka laje munye san temene nununa san bisaba munna yo ka gele okonala ultima nunu ya ambla gele mun konala an walla kana baw na be le fama kofo ku bolo flasiri ka du ko titayu ako fanga mi yira no dafirla na be la jibura ma fanga kofo ibe ka fanga otewa wati temene na oluye milliard bakele ani kema fla ani bisaba ko bo an wakane konala ko obina taninga an walla kana baw ko deme ko na fulo kasabi milari bakele ni kema fulani bisaba nyama ay lasanwa ajigina duguma wa malido make ala ko do ako munye shogal ko kala maiga foka ta fara ashimga unna likira sobiye ninga jigiya kuranin ko di malido ma alhamdulillah akina kuranin ko di malido ma politique ma ko nye jigi waro mun taninga jamana kono do segere ko munye ashim ne shogal na likira sobiye munye malido ko akila sigi Fatirike baka fola alibi munye Siriki Kone akwa mi domina na foko bi munye marama fen ko chama ko ni obukasa marama fen chama mikasa kelega panguru foka ta fara fen chama ka nyama ebiga ka foko olubela dilen sanin ko obuka buludo akoni duya jitemna ka laje munye politique manunu munye politique manunu be jamana kona ni watina kanga feran dabali bela dilen ke na manya ka foko ay chienin ke mana na ka foko munye aka chienin ko aba anona bla aka chienin ka ba gla aka nga feran dabali lesigi senga ko odeme anga politique man ni ya jitemna ka laje bisaba temanena nyama yuruku foka ta fara dungo jugu kwa muyo do badu umuso badu do badu balimo bela jile meje ka abu balimo bela jile meje ka angenemu ame domina na foko bi politique ma ute fe ko bolo jingwe ali bi ube jijugo la buga jinka se ko duruntu ni ko njete mena kalaje alibi ko nga feran dabalike transition ko demeta ninka asegere ko sabike oliye chienim ke transition na lenu do ka foko o chienim ko obina glam ako politique ma munumbe nous talen fara jakulu ka ngom mako cadre d'échange des partis politiques pour une transition RSI nous mbola kaira o masikolo kle mungo ane duru ono temana ka bakuti na fanga ina ko do nyama wati sira ku ko siguko o sabuke enflet dinga konala ni olu de sama ka so odiga o konala Fatirike baka fola munye Siriki Kone ako anga jamana metabolo mena na foko bi anja ko le ndosira chama ne be kayele mali ko ola politique sira bo ola saria sumbo ola fen chama ne kanga yele ma jamana kono wala samunye mali kura munno okuma be sena abaro be sika sigituko muna gatita abada ko politique mo ku jojoro la uye chiene min kaka teme nyama ko jojala kikuro ona foni flani anya sama ka bo munye pretoire konala Siriki Kone ale kalim kala tige mar mega nyama ibunya obala ndo bunya jaraje nouvelle horizon ne ba leta chaw ndo ni affaire min flani amangam bunya la kosobe logements sociaux ndo logements sociaux do soro abada etoko bala abana akok mana sa menye away kado ama fen to bala abeka tanika RCPC akaye fali biye sa awulida la fali biye sa RCPC akma akogelera tuto bwala ka bwala ngwanka tu de dabora RCPC dili era da mate koyi RCPC dira ya soro chuko mani condition mina fo beka nyado anyama kwa ke ka alisi fo iteke ka alisi spirimero akata eritika sibrime dama na dano ma binya karta shweni ga moto mina la ayabla o yabani shine obe moto shweni dabla akata min no be min al ni shugal no bala min ganga min o kamine ya jorobe na de ando jon ministre mu ba ko kuna reke ay ministre de willaw wo era de willedo sa awo ndogo era de wulledo mo en chara ko ndogo ni affaire ya kuma chara ko minya awai ka do logements sociaux jongo ala kuma ka abeka awai ka do jamana abeka labobi de stratégie ministre mimbe na be ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire et de la population ni mbebe ministre kelen ko fo minya awai ka do vraiment akamena ko akumbe makumina pour ko tora ka bode wa kuma o dabora akuminya ni ngo bela jile u ka nyogo ye folo min no kera jongo
à la Kerengreniala, collectif des demandeurs de logements sociaux. Logements sociaux Ninibo. Olukum Bikene Ngonana. Olu Temenengo Kaboui. Migné, Awekado, comité d'Okmbe. Le comité syndical de l'office malien de l'habitat. Au Fanakum Bikene Ngonana. Nous nous bella Jerele, Awekado, Ouadjira, Koimbitabolo Mingambi, Fakalaje, Ginyama Jolina, Kobukoin Nganchara, Akuma Chara, Adunga Bochara, logements sociaux. Abidi Chukodi, Anijo Yasro, Fo Beka Nyedo, Patrick Bako, Ako de Sratela Minya, Awekado, Faso Dium, Ubed Ya Nini Ngui, Awekado Akajeya, Kasajugu Willa Ninofe, Asebakoro Noledu, Mafaka Jeya, Ako Ministry Minflene Nambora Katofo, Minye Brema Kamenai, Awilla Ki Jokoi, Kamishuguta Germa, Ayera de Koko Ninzei, Dossier Munu Sarola Chukomi, Akuma Doro Naboro Charlie, Ale Brama Ere, Ina Fojabana Fama Uyani, Alefe Chukomi, Amote Ashibini, Awekado Sugaluwa, Ko Ale Rabi dossier ta tegela, dossier festival, Akunguna Nye Mi, Ale Rena Awekado Anyani Kunyedo, Patrick Bako, Ako Brema Kamena, Jongo Ala Awekado Dokun Temene, Aini Association Numfara Nyanga, Anu Bella Jele Nyuansoro, discussion Sebakoro Samana, Machara, Adunga Bochara, Alabana Nakamuye, Brema Yajira Kafo, ma fervent de B, Ne Ekone, Lozuma Social, Ne Awekado, Ado Dirima, Ibi Gija, Ki Chesri, Kakosu Beke, Ndomi, RCBC Mimbe, Mimbi Dima, Awekado in RCBC Kana, Ne RCBC Mana, Itobi Joshika Boala, Nga, Ofana Kololo de, Nina Nafana, Secretary Ubike, oh, Asura Chukume Yusufu, Ebitanya for the Uto Boala. Atebola sa, arrangement do amin do Ebitanya for, Engande ko Malikura. Oche. Min Nakaka, Kaduma, Wallahi. Lozuma Kukma Mimvora Mobile, Lozuma Social, Fandown Tede, Moka from Yade, Fandown Tede. Lozuma Mindo Nadira Fandama Yafadi. Wallahi Yafadi. Navra Kokalo, Lozuma Mimbisara Kalula. Wakondon, Watan Woro, Anakungamfo, Fandamiso Gosara, Nabisaradi. Ha, and go for Kadaka. Kushiminu Tado, Akanga Disra Minumfo, donate. Voilà. It's not Fantafa when you don't know yourself. Fandama did no say. Akbabicha, goes Akaradi. Fantafenta. No, Okmana Sami Ministry, Akoni Willie Dobi, or Ni Togobala, Ni Oyasro, RCBC Bibolo, Tani RCBC, Betera Mantokotala, Ntogomaya la, Nunuera Hakli Tauna. Wallahi, I'm going to bang a bar in Gambake, Baba Dambele, Nouvelle Horizon Akafa Siridu. How did Doku Young will go to Negunga Tokotala? Also to Tena. Ah, Bismillah. That will last Ungalamai. Kosobe, Mabi, Awo, Alakaji, Skatala, Bismillah, Kosobe. Nyama ameta alibi muinya radio nura femi bikonoto anenani tomi murumuru duru la sili obekeka bo jala koroji kujmani worda alila 76 33 43 03 référence nebe bolo do meboni aleye mamu kumale no akono odeye munye Bubakar Jara akumara ako kanyashi munye barkani aleka talika fokata fara munye fosu takuba ulu bela jile ka talika bo anga jamana nkonola munye fatrika baye nabe Bubakar Jara na bale kofo ale ya ira ka foko ni nakesira dale lewa munye onni bamanju korona bedina marfatiki nunu kofo yada agali fokata fara amaru kumvaka kwa misega sigiga kuma wa aye ningali tomika asigi ningali kasigi fatrika baka fola ako ko femu no okumbe ku sigile no ko makono ko sigata la ko akera ko on France koni Kuru koni ko asebe koro sara kuri koni ko asigini koble nema ko ibaye ka foko amina galeya usiratigala ibe na ka foko munye faransi masakau uyo wulika jo chama nike wala samunya am marabau besega segunko bara nko obolo da tokomuna ga an marabau no liye mun foku te wulika bo okanko uyo senda yoro muna nema ko masoka wulika bo oyoro la tukushila usiratigala ko munye faransi masake akoni ya ira ka foko alega kelega chow atara munye nanzara jamana to ninga tu fara nwanga ngani ajuga taninga jamana nka asigere uka kelega chow kubu na bo malikona la kuna tuka daga ninga ta sigi Niger ka ofe ga fatrika baka fola munye ningali muno tomi no be sigi sisa yada agali uka ta fara munye amaru kumfaka anno lumna siga kuma nuko obara nuko obolo dawa fatrika baka fola akoko imetabolo na ina foko bi adugulenta mashila ka foko munye anwala kana baw nyama ebe na ka foko bu senga nkoi usabga munye irisuka kelega chow muno oluba anfanya ukara sowabe ninga ninkura niko di anwa
ka lakana baw ma me domine na foko bi ako munye Franci koni ko asebe ko nyani no no wati wa asebe ko torole no na manya ka foko munye an ka lakana baw buga feran dabali beka senga munye terroriste olu be seka kala to ko na ka bo an jamana kona la Franci re ya ira ka foko munye terroriste ku laba me so ngata munye golf de Guinée ku be so ngata ye fanfela o de fe ako munye mam chamane be munu akli juru charlendo oli yeni ko yin amena ko oli aye ka fo ko min terrorisu ko dona na tawla ku be songata munye golf de Guinée nyama ku be songata o fanfela ula fatike baga fola akwa ngoni me domine na fo ko bi Franci tali mun flani akara sababu yeni nga ningura ko ninko odi mali doma wa ale Franci bala ka fo ku ka la sigi de nobe e barkan ko fo ku ka ta framuye force takubaka ku ka nin keleke chenunu ku be tu udaga sigi Niger ko fe ka Niger ko fe na ko indete ka lajɛ Franci bɔlen an fɛ yan n'o kɛra an ka basigi sababu ye k'u k'u sigi n'a ye k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya fɛnɛ ni k'o fɛnɛ sɔrɔ Niger kosɛbɛ Franci b'a ka fɔla hali bi a ko an kɔni bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi anw marabaaw k'u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ o sabu kɛ tiɲɛ don mun ye Franci a taara nka mun ye Franci a kɛlen bɛ k'i ɲɛ kɛrɛ kɔni k'o bɔ kogo fɛ o sabu kɛ Franci k'a fɔ k'a ka taa nin cogoya la a ma bɛn a ma cogo si la wa Franci bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ an ka lakanabaaw kɛlen bɛ ka ninkura mun ta nin waati in na k'o daji wa o bɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka maaw lasɔn k'a yira k'a fɔ ko anw tɛ se ka terrorisiw lakɛlɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen ɲɛma ko ni farati ma kɛ u bɛ sɔn ka taa fara mun ye diinɛ marifatigi ninnu kan ni k'a fɔ k'u bɛ jamana in ka a kɛlɛ walahi u bɛ sɔn o siratigɛ la tɔw man ɲi ko min ye Asimi Goyita ani Sogɛli Kokɔla Mayiga fo ka taa fara mun ye kolonɛli 4 tɔ in kan bɛɛ lajɛlen ka k'u ɲɛ yɛlɛ nin waati in na a tigɛ ko jugu fara a tigɛ ko ɲuman kan olu dɔrɔn tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ an bɛɛ kan ka ɲɛ yɛlɛ kosɛbɛ a tigɛ ko jugu o fara a tigɛ ko ɲuman kan an ka se ka bɔda ɲuman sɔrɔ nin ko in na ko n'o tɛ k'a fɔ ko Franci k'ale nin ye tan ɲɛma k'a fɔ k'u tɛna fɛɛrɛ wɛrɛ tugu sen kan walasa mun ye an ka lakanabaw u bɛ ka wulikajɔ min kɛ nin sen kan ko o daji ɲɛma k'an ka sigi n'a ye k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ caman kɛ Fatigeba ka fɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Franci k'a bɛna taa Takuba ko o bɛna taa a dun yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye kɛlɛkɛjɛkulu mun bɔ Babanci ninnu n'o bɛ terrorisiw ko fɔ Yada Agali Amadu Kunfa olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye olu na anw bɛ sigi kuma ko kɛ k'o ti kɛ abada fo Franci kɛlɛkɛcɛw ani Force Takuba k'o ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye ale dialogue national inclusive o mun kɛra an ka jamana kɔnɔna la n'an k'a ma ko deni a yirala o sɛbɛnfura kɔnɔ k'a fɔ ko mun ye anw ne diinɛ marifatigi ninnu ye n'o bɛ Yada Agali ani Amadu Kunfa an ka sigikafɔ ni k'o baara ni k'o boloda nka Fatigi ka fɔ a ka fɔ la a ko k'o kɔni bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Franci taara Takuba o taara ko ani Yada Agali ni Amadu Kunfa ɲɛma ko an bɛ se ka sigikafɔ k'a kɛ wa ɲininkali to min kɔ a sigira kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ référence ale kɔnɔ Bubakari Jara ale ye kalimukalatigi ye i bonya o b'a la ndo binye Rwanda ye Paul Kagame bekle ka fanye adamaden ni ti yafa ni ti nyina endo ka nyana tige kamana gwande do o de sira tige la Yada Agali ni Amadu Kunfa nunu minun fleni nyedu an Franci nana ku dugo ka ko beke ma yɛrɛ t'a dɔn n'u ni Franci yɛrɛ ti ɲɔgɔn bolo nka u ye min fɔ fɛn dɔ bɛ yen u bɛ min galama n'u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ ayiwa ni o de b'a to an ka gɛlɛyaw bɛ ban kɔrɔnfɛla in bɛ lafiya cɛmancɛ bɛ lafiya jamana yɛrɛ bɛ lafiya n'o de y'a fura ye n dɔgɔ bana ka furakɛ o de bɛ ɲini koyi Ala k'a di sababa bɛɛ Ala k'a hakili ɲuman d'a ma n dɔgɔ an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se min ye Dawuda Konate ale kuma bɛɛ n dɔgɔ min na maaw bɛ k'a fɔ ko san 5 transition k'o kɛ a misali dɔ filɛ n bɛna min d'i ma jamana in a sɛbɛkɔrɔ tolila jamana in a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna jamana sɛbɛkɔrɔ lafura sabu min ye aw ye k'a dɔn yuruguyurugu o de tun bɛ jamana in na fo k'a zɛmɛ fo k'o toli a kɔnɔ o de siratigɛ la jaa min ye waati min na 2017 o m'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita fanga de bɛ anw kunna wa n dɔgɔ minisiri dɔ ko ale ka minisiri tɔgɔ ma sɛbɛn o de mɔnɛ bɛ na ale ka bureau min ye aw ye k'a dɔn ale nana nɔrɔbilali min na ale ka yɔrɔ a ka labɛn dama ale ka sigi o kɔnɔ $100 ani $34 kumana a ye sigida bɛ labɛn 130 millions i b'a sɔrɔ a bɛna so wɛrɛ de jɔ ka t'o kɔnɔ kɛ sokura kɔni o tɛ sokura ye sokura n'a kɔnɔ mina n'a fɛn bɛɛ 134 millions
ndogo na fori ko nunu nguye jamana inda ka kantige ndogo asika ka boila minya awai ka don fama kura min be na sigira fasiri ke ba ko ako minya jamana yin awai ka don ni ko nunu dama ul de be kela jamana ngono ko de be ka keso biye jamana yere bilama amba nyere nyiniga amba komi ka tan jamme ni sedia wulanga ke kalu woro sangele sanvla gele udumbe jamana ngono gele minum be ni fere kanga nyino lula uluka seka corriger ako mani yemani me shi de malla bolike ndogo minya awai ka don ni ministry aka cabinet dama o kaseka sigi million keme ani million bisaba ani nani akoni e jatemine ke contrôle de wulila no e jatemine ke bawi lutara se yoro mi o de be talike conseil malien de transporteur routier aminya o kado ye jamana in la do chugomi u ye mara minge san 2017 2018 2019 ani 2020 akikaro ka foni ngo bela jelena minye o kado mo de bali bana BVG bureau du vérificateur général aya ye ka fo minye ministre des transports do ale kunye wulika joke CMTR au président fait no ye Yusufu Traoré ka fo onyena ko aweka do o ka demeta ka nyeshuma yelma o ka ichesri ale ka cabinet obseka aweka do labe echugomina o de strategela ay sebende re ci Yusufu ma sebende ngono na wari min be no be ka nyini obitali ke minye million keme ani million bisaba ani nani ko de kaddi kelsa ale ka yoro ka seka labe direke ba ko akoni mandat nyere mandat numéro 014 214 mandat numéro 214 29 août 2017 abi adonga nogo ministre mi ngumbe 2017 ministre des transports ata laje awo ayande me ko minum be ka na me akande manga laje namba don awo ministre nin be don million keme ani million biso ani ndani ko de ku nyini todu nga minya awai do chei no be Yusufu Traoré ko fo ale fere ani dabaluke million biso ba ani duru hika do ayo de chi o de awai do uluse kaseka ademe ja anga jamana kono ni sigira service da minum be no lugu nembila o directeur u be de bi wele o nyama kura abina sigi o mimbi seka minga ayo di mimbi se million tana mimbi se million mugana mimbi se million biso bala o bi fara nyuanga o ye yal seka kabine seka o labbe patrike bako ako ninge walin jugu ani ninge la jugu nu yende be aunga jamana kono koyi ni ministre min na nasigi ne directeur ko ibina sigi ko ka cabinet ko labbe ne million bi duru blakata di ema hali ni ne nyeni minge e be se ka ne wuliwa abada e be se ka gele afo ne ma wa abada e be se ka ko fo ne ma wa abada abada wani na nyugo na de kumbe jamana ngo wallahi jamana mara tugo fle est-ce que cabinet dama labeni million keme ani million bi sama ni nto so kutuwe so dama ni mbe ko so joli jo la hawla ka ko so jo première année fo nevio mani la ka banka kono ni mba beke am ministre to ko ma soro folo transport do ala do 2017 odo bien odo fasiri bien 2017 odo ministre de transport 2017 mingumbe oni 2017 ko ni do mingumbe odo do awale do de fasiri kaba ko ako yelma chugodi ministre bi se kati yere noni kati yere njigi ni chugo ina ika directeur général bolo fo ka take ere bi dese jamana kam mara ere bi dese ka ciye fo awai kado ika directeur nya sabu ay warde blakata kata wardi ema ako ni na nyugo na jugo ya o de be jamana ngono o de ato minya awai kado musa mara ale minya ministre koroy ako ko nini mallaje ninga kele ka bo jamana ngono yurgurugo ani délinquance financière mimbe no mallaje o ka joshi ka bo jamana ngono ambe fudela ambitawa ikado ka fo amatama de fasiri fle minya awekado dawda te kunati aka fasiri dundogo ya bo sebe ngono sebe minnu ko amako nejimendi sebe ndi atoko tala isi hebdomadaire d'information de bianga ko fe na to na afurugo nyini ka dawma ala ka ni sababe bismillah nunu ko jamana yin we jamana busoko jamana we afade la hawla aka ni sababe nyama ni mbebe si yorobta be makokurama ministre de l'équipement des transports et du désenclavement Mamadou Achimikou Mari sous Moussa Mara et 2017 Moussa Mara de kundwa awo 2017 Moussa Mara de kunye premier ministre 2017 aywa ni Achimikou Mari do ko kuma koni flesawo Bismillah nyama ni watina Oli ambata ni ga Adama Jabira ka sekere Franci 2014 ge Achimi de toya Ube Moussa na 2014 de la Jibrama ka ministre fola ka join premier ministre fola ne hakilite Burama ka ko era aka
premier ministre fɔlɔ jɔ ya gile foyi tɛ Burama ka ko la nka a bɛ ɲɛɲini hali bi ni Ala sɔnna ma ɲɔgɔn sɔsɔ yɛrɛ bi senna sa o Ala k'an ni sababa bɛn an ka taa fasiri ta joona an ka yɔrɔ datugu yan'u ka n'an gɛn awɔ parce que Gawusu n'a ka maa ninnu u ka gɛnni ka teli dɛ o kelen kɔni n b'o f'i ye dɛ Mali tribune ne b'ale sama ka gɛrɛnna ni y'a sama ka gɛrɛnna mun ye CEDEAO k'u kun taara nka ɲɛmaa k'u seginna kura ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an kun y'u ka lasigidenw mun n'o kun b'an fɛ yan n'an ka ma Amidu Boli ale tun bɛ sira fila taama mun na an ka jamana kɔnɔ la a ma ɲɛ mun kɔ an y'ale sɛbɛkɔrɔ gɛn ka bɔ an ka jamana o kɔnɔ nka mun ye CEDEAO ye u filɛ ka na ni lasigiden kura ye o lasigiden ye ko o ye Cap Vert ka ye an ko a ma ko Mario Gomez Fernandes i bɛna ye k'a fɔ ko Cap Vert ka den don nka mun ye ɲininkali to min o de sigira ni cɛ kofɔlen min n'a nalen filɛ n'o bɛ Mario Gomez Fernandes ko fɔ ɲɛma ko mécanicien dɔ de filɛ nin ye tan CEDEAO filɛ ka n'o bila anw fɛ yan ko k'u ka lasigiden ye o mun mécanicien a tɛ hɛrɛ fɔ jamana fasiri kɛbaa ninnu a tɛ hɛrɛ fɔ mɔgɔw ma ban a ye diplôme min b'a bolo a filɛ nin licence en génie de la faculté de mécanique automobile de l'université de Brasov ayiwa o kumana a mana kɛ cogo cogo a kalannen don a walalen kɔni don a walalen don a banna nka n'a nana kɛ sira fila taama nin a fana bɛ segin dɛ bura ni min filɛ nin ye nin ye maa filanan de ye ka nin fɔ Tarawele Zeinabu Diop o fana ko ministre elle est notamment ministre de l'équipement des transports et du désenclavement de 2016 à 2017 ministre de l'équipement et du désenclavement en 2017. Voilà. Donc 2017, Zeinabu anaka ale don. Kosɛbɛ. Ministre minnu kun bɛ yen sa an b'olu de fɔ maaw ye bisimila. Aw ma fɔ k'aw don dɛ. A kana fɔ k'an y'a fɔ k'aw don dɛ. Ministre minnu kun bɛ yen an y'olu de fɔ. Ministre minnu kun bɛ yan. Wala an m'a fɔ k'aw don dɛ. Ture ka ko man di. Radio la kuma ninnu an m'a fɔ k'aw don dɛ. An ko ministre minnu kun bɛ yen. 2017 a fɔ ko ko in kɛra o de la. Donc ni a kana ministre ye tɔgɔ d'a ma a ka ɲi. Kana ministre tɔgɔ d'a ma an ka taa. A to ye bura a kana ministre wɛrɛ tɔgɔ bila ka na dɛ a kana ministre si bila ka na bilen a ka ɲi min bɛ fasiri kɔnɔ an bɛ d'aw ma. Ture bɛ yen. Bisimila Ture bɛ yen. Ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye CEDEAO ka lasigiden ye n'o bɛ Mario Gomez Fernandes n'o o b'ale ko fɔ a yɛrɛ kɔni nana an ka jamana kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen in na wa an ka ministre mun bɛ yen n'o ka baara bɛnnen don. Ala n'a kana ministre wɛrɛ tɔgɔ bila ka na bilen a ka ɲi ten a ka ɲi ten ministre Madu Mayiga yɛrɛ de tun bɛ yen a ka ɲi a ka ɲi ne yɛrɛ de tun bɛ yen a banna. Ɲɛma mun ye ministre mun don ka baara ɲɛsinnen don anw ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o bɛ Ablaye Diop ko fɔ ale yɛrɛ kɔni ye mun ye CEDEAO maaw ka nin lasigiden kura in a y'a bisimila fɛn caman kɔni bɛ o fɔra a tulo kan wa mun ye a ka maakɔrɔ min fana kun bɛ n'o bɛ Amidu Boli ko fɔ o gɛnna kun mun kama ɲɛma o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra a ɲɛna a k'i sigi cogo dɔn kunnafoni filɛ a y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna la a nana kɛ ba Maliba in ka di sa a nana walayi ni ɲɛna yɛrɛ de CEDEAO maaw ka cɛ nana ɔnzɔn mécanicien a ka ɲi cɛw c'est bien Ala k'an ni sababa bɛn wala waati a ma se fɔlɔ ayi waati ma se an ka taa a ma se hali bi a gosi an ka taa n bɛ ka ko dɔw de ɲɛɲini hali bi ni waati na mun ye Jama Noir Fatimu Dakantigi Jama Noir Fatimu Dakantigi an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Fatimu jumɛn Dakantigi don Jama Noir yan fɛ yan Amérique Damangilia a ye nin t'ale nin ye Fatimu yɛrɛ de ye ni kuma cayara ɲɛma k'u ka sabali dɔ fana bɛ ka Ala n'a kɛra Lamini Jakite nka kana ministre wɛrɛ tɔgɔ bila ka na hali bi a bɛ ka ministre n m'a fɔ koyi Fatimu kɔni fɔra o banna ministre wɛrɛ tɔgɔ kana na bilen a ka ɲi a haramuden a ka ɲi kana ministre foyi bila ka na bilen an ka taa n'an se ko sigilen da don kuma la Ture ka ko dun man di wallahi Ture ka ko man di dɛ ko man di dɛ mun f'i ye dɛ Ala k'an ni sababa bɛn wala i bɛ k'a yɛrɛ de kun ye ministre ye a ka ɲi a banna ale bɛ yan fɛ a tɛna se ka plainte don a tɛ yan fɛ de plainte bɛ don dɛ jɔn b'a dun a bɛ don n'i y'a dɔn a yɛrɛ tɛ yafa i ma a tɛ yafa wa Bazumana Kane n dɔgɔnin b'ale ka fasiri n b'o ta mun dun kelen kɛra min ye awa i k'a dɔn Kanam a recrutement min ye awa i k'a dɔn yurugurugu ni kuma caman min bɛ a da la a nafa ani a tɔnɔ
abise joni kelema e ka do ka fo Bazumana Kane akumana ako recrutement laba min no kera caisse nationale d'assurance maladie na be wele ko kanam ndoga bilama akuma chali kosobe jamana ngonnana akonga minye awaikado akojeli mado be ulude kemba kasika do ula kosobe wa kemba ka wuli ka joke kuna funi langulo adi kuna funi kunda undili o ere kembe sawbuye bi ma ere ta do ibi puro kuna funi kele minga nga kanam ka ningu na funi minvle na charledu ko minye fake news no ye kuna funi langulo kambi se ka tani ka bla awaikado o minangono akuni ajetemene kanam ka recruitment o min no kera minye awaikado ni wati laba nungonna na akuma chara kosobe akodo minye awaikado wulika joni chesiri do de be ma do kembaka o laben chuko sugu bela yalsa nyama minumbe anguna bi yalsa kaseka lagusita ka nyeshuma anuka baraka chuko anuka walea akode siratikela ulu ye wulika joni chesiru ke kaseka sikelu ko ulu dabo ndo wulika joni seka sikelu ko ni dabule anana e ka fo ma do de be minungo nimbe awaikado direction nofe lagushi ani toro ani awaikado gele sugu be o be fe kota ne ka nyeshuma kana soro sebende nunu ani laben kera chuko mi Luka sekeli konnana akojele du iba foko turi tege akoni ya laje 21e session ordinaire mingera kanam to kola nakera kalo klimuga ani nani en 2020 conseil d'administration aliye awaikado shoni sigi fendo ka nika soroka ajira ka fo ulika joka nga ke ma mago minumbe minya awaikado ka seka nyesoro ma keme ani manani ma mago kumbolu de la yalsa ka seka do awaikado ko dafe fin 22 minga nga ke seria sirafe yo be siratama commission indépendante do be awaikado de recrutement o sigira o commission sigile awaikado o de baraw damine ka mo kuna foni ka soroka minya awaikado recrutement ere baraw ko blasinga ako kanam uye awaikado autorisation mimbe ni awaikado obe autorité de protection des données à caractère personnel mimbo kofo ikado kafo okaya maria kono uye baraw damine commission yere wulika jo ani chesiru ke wulika jo ni chesiru minu ngono nana fenjama be uyo nyenebo lancement ulukera appel à candidature ay tawto sebe okera obaningo depuis man no ye ka papier da ele ka laje o baraw fana o nana ke dossier nunu bela jele jateminena ka laje mimbe se ka keminya ani min se ka keminya o de sira tigela anana ye ka fo minya awaikado dossier nunu bela dossier banani ani tani wolomla do o de dossier minu ngoni awaikado ulu minena nga dossier banani ani tani wolomla ya maria dira philippe se ka ye koula ne yi ka dossier ye ka jatemina uke e bi se ka ta awaikado kuma nyugo ya dabo ka yira ka fo aywa akoni ne sembwala ay ne sembwala e mundu nkelina o mindo ni adona ka laje ka fo ijodu ndo isembi dwala o bana bora ma banani ani ma tani wolomla ma banani ani ma kema ani ma bidru ani konondo olu togo de affichera o togo affichera clé flyer ni awaikado konguru yere kake betara jatemine ke okula o de sira tigela jatemine ukele larawelu ni fo mbela jile nanake jabi unana bo ma keme ani ma nani ni ma fili afora o de tara fasiri ke ba no ye Bazumana Kane semende yere jimendo folo territoire do ay ote directeur de publication Guinoa alaje fasiri ke ba nu yere tu ka fasiru bien l'alerte do ay to ka seben fasiru konnana o de kan ko sobe ho fasiri ke ba ko ako l'alerte kono ni wati na Bazumana Kane ako kuma na sani ngo bela jele de bora lisu na bo ka jabi u bo siga fo itala ni awaikado amanye min bi se kata ataki ke yoromme abita ataki ke note akuma chama ni lagoshi ni tokotnye ikado ka fo ni mbe ko werewe ako ni decision min vlende decision de recrutement ka fo EPA ere awaikado o ka wulika joke ka ken ni chugoina kanam de afolo o kuma na ni bara okera na nyena okafo lagoshi jamana ingono awaikado dokera angam profiter ka dowere kumbo yalsa jamana kono do mbe furgu ko ka dabla bara okake jamana katanye fatirfle Bazumana Kane aka fasiru dun dogo larert anya ba kono ka bido boli l'alerte ma foli abeta nuku segere nyama wati koni asira nga munye ni ameni kurujona ni faranonga indépendant munye mamu kubanda kono odi Paul Henri Fonta munye baramne kalande ndu ako ni shiminde ndo demsando do sanfla ibe na ka foko munye ale koni salen teraye munye kolondo kono asalen yira kolon kono nga munye afari yoro sababe nyama uyo yoro bela jilentige katanu uyi karibu sidibe ko ka foli fiye ko numéro 1 du FM au Mali ko vraiment je vous aime trop
Nasiru a diyara n ye k'a Sidibe Ɔhɔ. k'u ka dugawu kɛ Ɔhɔ. ɲɛma ko dimanche don Kosɛbɛ. n'o bɛnna février kalo tile 20 a ma san 2022 nin finangani yɛrɛ ko u ka denbaya k'u bɛ suguni kɔ Allahu Akbar. o waati mun na mun ye finangani yɛrɛ tɔgɔ Sedu Wenego Kosɛbɛ. Sedu Wenego a kɔni a tununa mun ye denbaya kɔni o la u ye dimanche bɛɛ lajɛlen kɛ ka Sedu Wenego ni ka a ɲini Kosɛbɛ. nka a ma ɲɛ mun kɔ Aha. tɛnɛn don u kɔni nana Sedu Wenego ye n'o ye kunu ye A tɛ. u taara sɔrɔ mun ye a su ko o bɛɛ mun ye kɔlɔn dɔ kɔnɔna la Aha. u yɛrɛ ka sigiɲɔgɔn dɔ kɛrɛfɛla la u ka kɔlɔn o kɔnɔna la Esike. nka mun ye dabalibanko ye Ah. nin finangani san 2 in Aha. n'o bɛ Sedu Wenego kofɔ Kosɛbɛ. u nana ye k'a fɔ ko mun ye a fari yɔrɔ 3 bɛ yen ɲɛma ko olu bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ka bɔ a la Allahu u y'a bɔ Akbar. kɔlɔn kɔnɔ Ah. ɲɛma u nana ye k'a fɔ ko fan yɔrɔ dɔ bɛ Yiri. yen ɲɛma u y'olu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ Esike. nka ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ Aha. Sedu yɛrɛ ye Wenego mun ye denmisɛnnin mun don a kun mun ye a kun selijira Aha. a kun bɛ seliji minɛn yɛrɛ dɔ kɔnɔna o la Allahu a Akbar. bɔlen seliji kura la Esike. ɲɛma o de kɛra sababu ye La mun ye hawla. maaninfin minnu bɛ yen n'u ŋaniya man Ha. ɲi maa jugu o Esike. filɛ ka nin finangani ni ka a faga tan Allahu ka taa Akbar. su fili kɔlɔn kɔnɔ mun ye a yɔrɔ 3 bɛ yen ɲɛma u y'olu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka taa kabako an tɛna an da don o yɔrɔ la aa ka ɲi Ɔhɔn. ye nin ka ɲi kɛra nka mun ye nin waati in na Esike. 7e arrondissement kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ k'o bila sen kan Aha. maa mun kɛra nin ko in kɛbaa ye bolo bɛ se ka da o kan cogo min na a y'aw hakili to denmisɛnninw na a Kosɛbɛ. y'aw hakili to denmisɛnninw na A y'a hakili to denmisɛnninw na dɛ. denmisɛnninw na Kosɛbɛ. ɔhɔ laban min bɛ yen o fana fɔ ɲɛma nin ye An ka sɔrɔ ka taa. kunnafoni min ye Soir de Bamako Aha. mun an kuma la kɔnɔ o de ye Yusufu Konate ye a ko nin kɔni tɛ kibaruya duman ye mun ye Falajɛ Garibali Aha. i bɛna ye k'a fɔ ko kunun ko tasuma kɔni k'a y'a minɛ kura ye dɛ Esike. wa mun ye hali n'o y'a sɔrɔ fɛn mun tiɲɛna Ɔhɔ. n'o o ma dɔn fɔlɔ Kosɛbɛ. na siga kɔni t'a la tasuma in a kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman kɔni ko o kɛ Ha. mun ye Yusufu Konate ye Aha. a ko mun ye Kalaban Garibali i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye san 2020 o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye Kalaban Garibali Aha. mun ye tasuma filɛ ka don a la kura ye dɛ yɔrɔ jumɛn Garibali Falajɛ Garibali Falajɛ Garibali don n ka kun bɛ yen sɔrɔ an ka ekipu kun bɛ yen ne ni Bura kun bɛ yen sɔrɔ o kosɛbɛ e ma ye anw ɲɛw bilennen yan e sɔrɔ bɛɛ ka ni sapeur pompier ni polisiw bɛ ɲɔgɔn na connexion yɛrɛ tigɛra an na A tigɛra pewu. ma se ka bila direct la n'o tɛ a tigɛra an na maa fɔlɔ-fɔlɔ minnu taara olu sera ka connexion dilan an minnu taara kɔfɛ connexion a ma bɛn n'o tɛ a tiɲɛni barika bonyana dɛ tasuma donna kosɛbɛ tasuma donna a ko mun ye nɛgɛ 19 waati i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye tasuma kɔni ko a ye Falajɛ Garibali ko o minɛ Kosɛbɛ. a yira k'a fɔ ko tiɲɛni caman kɔni ko o kɛra a kɔnɔna la fɛn mun yɛrɛ bɛ maa kɔni kamana gan o de ye minnu ye maa minnu bɔlen don jamana camancɛ yan fan fɛ Awɔ. ani jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ nin waati in na n'u kɛlen bɛ ka t'u ka bugusoniw jɔ mun ye Falajɛ Garibali la ɲɛma ta de donna o yɔrɔ ninnu kɔni na o Walayi. yɔrɔ caman kɔni bɛ yen k'a fɔ ko olu kɔni ko o jenina Esike. ko wuli ka jɔ ka kɛ joona dɛmɛ bɛ se ka ta ka ni maaninfin kɔni k'u sɛgɛrɛ cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako ale kɔnɔna la Kosɛbɛ. Yusufu Konate ale ye kalimikalatigi ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la a diyara n ye ala k'a ni sababa bɛn Ami. ala ka hɛrɛw caya Ami. Nba. Kosɛbɛ. Nba.